kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ISC kɔnɔna na. Dɔgɔkun tɛmɛnen Burkina jamana ɲɛmaa n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ye, ale ni kunnafonidila 10 ɲɔgɔnna ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Lase in senfɛ kuma dɔ bɔra Capitaine da, o kuma yi a lasagolen don bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i miirina fɔ a la. O ye mun ye ko gɔnbɛlɛfin. Fala ye laadala, gɔnbɛlɛ bɛ min fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan, maa caman b'o kɔrɔ dɔn. Min ye an ka jamana taariku, an ka ziiriw na, gɔnbɛlɛfin fana ye min ye, an ye dɔ mɛn o fana na. Nka Burkina jamana ɲɛmaa, ale ka gɔnbɛlɛfin ye jumɛn ye? Gɔnbɛlɛ jumɛn ko don? Suguya jumɛn ko don? Maa ko y'a di wa? Wari ko y'a di wa? Nafolo ko y'a di wa? Hɛrɛ ko y'a di wa? Bɔnɛ ko don wa? Taaɲɛ ko don wa? Wolomasiri taba ko don wa? Fala ye. Ɲininkali bɛ nin de la. Anw hakili suruntigiw, anw y'a k'an tɔgɔla kuma ye. Tiɲɛna n yɛrɛ ye n bolo lajɛ n ka Bugurinin na, a ma se ka fɛn ɲɛnama diya dɛ Fala ye. N ye wele bila donso kalanden ma Kulukorokaw fɛ yen, n'o ye Jalo ye, a y'a fɛlaw fɔ n ye, n y'o fana faamu. Tɔgɔla Murutiba maa la Fala ye, Baliku i tɛ taama fiyewu ni murunin t'i tɔgɔ la, n y'o fana tufa lajɛ, n ma foyi ye Fala ye. Kuma in, a kɔrɔ bɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko gɔnbɛlɛfin kɔrɔ de ye mun ye? Anw ye min mɛn ziiri la Fala ye, an sɛmisɛnnama, maakɔrɔw ye min fɔ an ye, o ye dugu dɔ, ale masakɛ, a ye dugu senkola, dugu faama, dugu fandan, maa bɛ yen k'o bolo b'a kunkolo sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, k'u ka jɛ k'u ka gɔnbɛlɛfin kɔrɔ ɲini a ye. Dugutigi, ziiri in kɔnɔna Fala in k'a sinsin yanni ka taa n ka kuma yɛlɛma ko n ka mɛn dugu dɔ maa ma. Ziiri in kɔnɔna, dugutigi ko ko a ka dugu maa mafalen bɛɛ lajɛlen ka gɔnbɛlɛfin kɔrɔ ɲini a ye. O ziiri kelen de kɔnɔ Fala ye, dugutigi de b'a fɔ ko gɔnbɛlɛfin k'a kɔrɔ ye min ye, bɔnɛ kɔ ye hɛrɛ ye, ɲɛguwan kɔ ye lafiya ye, fantanya kɔrɔ ye banaya ye, sendaya kɔrɔ ye setigiya ye. Ayiwa ko sababu ɲuman, fadenya, a bilenna cogo o cogo k'a bɛ suma, sɛgɛn kɛra cogo o cogo ko lafiya b'a kɔ Fala ye. Yalama Ibirimu kan bɛ o ma wa? Nka ko dɔw dara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni Ibirimu ka gɔnbɛlɛfin fɔli ye Fala ye, ani Ibirimu yɛrɛ ye kuma minnu fɔ, n'i y'olu ta k'u lajɛ, i bɛ se k'a ye k'a fɔ ten ko min ye gɔnbɛlɛfin ye n'anw bɛ k'a kɔrɔ ɲini dɛ Fala ye. An ye turabu da, ka moriw ɲininka, an yɛrɛ bɛ se minnu na k'olu kɛ, ka kɔntaw ko ka bɔntaw mɔ, ka taa an kun fɛ, ka taa an sen kan, ka taa an kun kan, ka tila ka wuli k'an jɔ. Kɛba, o kuma i tigɛlen don. Maa caman bɛ n'i kungo ɲɛnabɔ ne fɛ yan koyi. Kana jɔn fana na. Ala ka n'a ci, n'an nana n b'a minɛ k'a dun n tɛ se foyi la dɛ, n tɛ foyi ɲɛdɔn. Bakari Kulubali ɲɔgɔnna ye ɲɛ, Ala ka hinɛ a la. N tɛ soma ye, n tɛ doma ye, n'a y'i furakɛ a banna, n'a m'i furakɛ i ye wari min di yan ne taara n'o ye dɛ. Ala ka n'a ci, sabula maa tulonkɛtɔ dɔw b'a ta sɛbɛ la Fala ye. Ni jamana bɛ yen bi, min ye Burkina jamanakuntigi ka gɔnbɛlɛfin faamu Fala ye, o ye Côte d'Ivoire ye. Côte d'Ivoirekaw kɔni, olu y'a dɔn gɔnbɛlɛfin ye min ye, a y'a fɔ mun na. Waleya in fɔli ni sisan cɛ, Côte d'Ivoire jamana procureur dɔ bɔra ko n'u y'a mɛn maa nɛn kan ko gɔnbɛlɛfin Côte d'Ivoire, k'a b'i taa kaso la dɛ. O kɔfɛ, gɔnbɛlɛfin fɔra don min, o dugusajɛ, Burkina télévision a bɛ lajɛli min kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ, o y'a tigɛ n'o ye signal ye.
ni maa min bɛ tariku dɔn ni b'an ka jamanaw sigicogo dɔn ni b'an ka jamanaw tariku dɔn ni b'an ka jamana kow kɛcogo dɔn maakɔrɔ sijɛ baaliku ɲɛnɛtigɛ o jɔyɔrɔ ye min ye ale de bɛ fɛn fɛn jeninen nɔ dɛ Alasan tɛ bila kɔnɔ ye dɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko ka gɔnbɛlɛfinko in sɛgɛsɛgɛ wala ale b'a dɔn min don nka jateminɛkɛla dɔw ko Alasan b'a dɔn petu a ka manda naaninan ko min fila da nin ye tubabuw ka nɔrɔ a la fɛn fila basigi ka na a kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen olu ka musaka kow a ka hakili to olu la n'i dun ye gɔnbɛlɛfin kumafɔli jateminɛ a dugusajɛ fala ye min ye Niger jamanakuntigi ale nana yan Mali kɔnɔ yan a y'a fɔ Asimi ye ko min ye AES baara minnu bɛ sen na ko a musaka ko ɲɛnabɔtɔ don musaka min n'o ye banki ye Abdramani Chani y'o fɔ ko o ɲɛnabɔtɔ don i bɛ dun fana ko u kana to a ka don gɔnbɛlɛfin ɲɛfɔli la u ye ko nka ko don nataw la ko u b'a ye u bɛna a faamu yalama Chani nana wariko kuma min fɔ o don wa AES nana ka wari bɔ wa nka fala ye maa minnu sɔmi ka jan o waati kelen hukumu kɔnɔna na bɔlɔlɔ sira fɛ kuma jatigida dɔ bɔra k'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw ko olu bɛ bɔ pewu CFA la ayiwa CFA dun jabala an fan fɛ wolo fɛ Côte d'Ivoire don dɛ BCEAO en son gouverneur là-bas hein donc n'i ye nin ko ninnu da ɲɔgɔn ma gɔnbɛlɛfin a kɔrɔ ɲinini fala ye ziiri sira fɛ a sira ɲinini maanifinya sira fɛ a sira ɲinini ka kɛ ni Burkina jamanakuntigi yɛrɛ ka kuma ye fala i bɛ se ka min ta n'o ye gɔnbɛlɛfin ye n'o bɔra Ibrahim Da an bɛ se k'a fɔ fana ko min ye a ka kuma a y'a fɔ ka kɛ ni wɛrɛ min ye o bɛ se ka kɛ wolomasiri tabaw ka ko ye sabula san 3 ye nin ye kuma minnu bɛ ka taa ni ka segin bi cɛncɛnfoka jamana ninnu na n'o ye AES ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye k'a fɔ wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ u ka cɛsiri dɔ ka fara a kan n'i ye Burkina ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ka ko ye a na kɛ gɔnbɛlɛfinko in ye o ye sabula min ye Ibrahim ye a ko se ko o bɛna na sɔrɔ fala n'i ye ko in ta k'a jateminɛ Abdramani Chani ka nin taama laban in fana na Mali ni Burkina kɔnɔna na kuma min fɔra kosɛbɛ o bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka kuma na dɛ force unifiée yalama o fana ye gɔnbɛlɛfin ye wa force unifiée o min kan ka sigi sen kan bi Burkina Mali Niger a dagayɔrɔ kan ka kɛ Nigerkaw fɛ yen min ye Burkinakaw ka maa mafalenba ye o kan ka ta ka sigi a kow kunna Ɲamekaw fɛ yen u sigiyɔrɔ de kan ka kɛ min ye n'o ye commandement ye o ye pankurutigi kɛnɛ min bɛ n'o ye sɔrɔdasiw ta ye Basa 1 sɔrɔdasi ninnu n'o ye maa 1000 ye ba 500 ye u kan ka taa sigi yen Coyi a yirala sa k'a fɔ ko min ye Burkinakaw ka wolomasiri taba ye Eric Dabire ale de kan ka taa nin baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni wolomasiri taba ninnu k'u ka baaraw kɛ n'o ye kɔmandanya ye fala ye baara mun filɛ nin ye n'a kalifara Dabire la a kan ka na ni nisɔndiya ye a kan ka na ni se ye wolomasiri tabaw ka bɔ Mali ni Burkina kɔnɔna na min ye maa 500 ye o de kan ka taa bila hukumu in kɔnɔna na ko yalama min ye Ibrahim Traoré ye a kan bɛ nin gɔnbɛlɛfin ma wa min poyitɔ don ka bɔ dugu ma wa fala ye nin ɲininkali de bɛ yen a jasiran bɛ yen jamana kelen min kɔni ye a kɔn an lamini jamanaw la o ye Côte d'Ivoire ye n'i dun ye Côte d'Ivoire fana ta k'a lajɛ ka Mali lajɛ ka Burkina lajɛ jama 3 min b'u ni ɲɔgɔn cɛ tariku la min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya la min b'u ni ɲɔgɔn cɛ balimaya la min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sinjiya la jamanaden ninnu bɛ taa ni ka segin min kɛ ɲɔgɔn fɛ yen wulikajɔ minnu bɛ sen na bi na k'i b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko bɛn tile tɛ yen o ye jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ
non te jamana doni ɲɔgɔn ali dɔgɔkun tɛmɛnen Mali ale ka pankuru dɔ o taara ka bɔli fɔlɔ kɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'o ye Sky Mali an yɛrɛ daminɛna don a la kunnafoni kɔnɔna na ayiwa Falaye an ti ɲɔgɔn dɛmɛ an k'an sigi komi Ibrahim Traoré ko gɔbɛlɛfin k'a tɛna mɛn k'a bɛna na bɔ a ka kɛ musaka ye o kana ni lafiya ye n'a sera ka kɛ wolomasiri tabaw fana ye o fana tɛ gasi ye nka gɔbɛlɛfin an ye min mɛn tariku la Falaye hɛrɛ kɔ ye bɔnɛ kɔ ye hɛrɛ ye don dɛ an ye min mɛn nka ne ka cɛncɛn m'o yira n na dɛ ale min yira o ne kelen kungo ye ne na n wasa don la sinon ni n y'o fɔ sisan kɛmɛ a bɛna fɔ k'a bɛ to ka na kungo lajɛ n fɛ yen ne dun tɛ kungo lajɛla ye ne ye Bakari Kulubali ɲɔgɔn na de sɔgɔmada in na nin ye an don k'an ye Falaye ngɔnbɛlɛfin an k'an ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn walima an k'an sigi ka Ibrahim Traoré kɔnɔ a ka jaabi mana bɔ komi a yɛrɛ ko k'an kana bila k'a bɛɛ fɔ sisan k'an ka kiba ye nin lajɛ koyi nin kɛlen nin tɛ denkulikɛyɔrɔ kuma ye dɛ Falaye an bɛ taa e fa fɛ